Bon, an nisɔndiyalenba don parce que fɛn min don, an kelen m'a kɛ. On est en partenariat avec le ministère de l'Éducation nationale, de l'enseignement supérieur, ani ministre délégation caman nana k'o accompagner pour le conforter. I b'a dɔn, Fondation Orange ye Orange Mali baara social dɔ de ye. An ka baara yɛrɛ bɛɛ ye dɛmɛ de ye. N'an bɛ dɛmɛ kɛ cadre caman kɔnɔ, santé domaine b'o la, éducation domaine b'o la, culture b'a la, solidarité, nécessité b'a la, hali mɔgɔw ka baara sɔrɔ ko b'a la. Mais bi, an bɛ yan éducation cadre kɔnɔna la. On est partenaire avec le ministère de l'Éducation nationale sur la rentrée scolaire officielle de cette année 2025-2026. Donc o hukumu kɔnɔna la, an ye programme dɔ lancé ko Kalan Kit. Kalan Kit ye mun ye? C'est que an bɛ comment on appelle, 4500 kits scolaires ka tila Mali kɔnɔ denmisɛnninw ma, somɔgɔ bɛɛ, comment on appelle, se tɛ minnu somɔgɔw ye kosɛbɛ, k'u dɛmɛ u ka se ka don ekɔli la. I b'a dɔn, souvent gɛlɛya b'a to dɔw b'u denw bɔ ekɔli la yɛrɛ k'u bila ka taa feere ni fɛnw na walasa ka se k'u somɔgɔw dɛmɛ. An fana ye dɛmɛ di. Bon, ok, kan'i den bɔ ekɔli la, an bɛ kit scolaire di den ma. Maintenant, a to a ka kalan kɛ dɔrɔn, i y'a faamuya. Donc o kit 4500 bɛna distribuer Mali kɔnɔ, 4500 kits. Kit la, sac à dos ani mago bɛ se fɛn o fɛn ma san kɔnɔna la, livre ni cahier ni bic ni compas ni fɛnw b'a kɔnɔna la. Mais o dɔrɔn tɛ, i b'a kalama, Fondation Orange bɛ parrainage fana kɛ, c'est-à-dire an bɛ den ka scolarité ta en charge, k'a ka inscription ta en charge, k'a ka tenue ta en charge, ka kit d'a ma, ka tila ka cours kɛlɛ monsieur ta k'a d'a ma. O ɲɔgɔnna 900 de b'an bolo ɲinan. Maintenant, ni den donna a la k'a to kilasi mun na, a bɛ continuer fo ka taa se DEF ma, i y'a faamuya. C'est un programme de parrainage spécialisé, personnalisé, à l'attention de 900 enfants. Tout est pris en charge par la Fondation Orange. On le fait en partenariat avec d'autres structures, d'autres ONG.